ne ye madam jara kuro tumu kulibale bɛn yɛ komité 3i présidant di adema la bon parti nnu na n'i bena don a la finiicɛ ka ɲɔgɔn famuya parce e noo ma sɔndɔrɔ atɛ ɲɛnabɔ parcee tagale ɲɛfɛ rénion nu ir nu ir impossible b'a la a daminɛ la ne tunma lafiya a kɔnnana parce ea tun ma ni mariye bɔn ala nna kɛ komi ale yɛrɛ kɛra mɔgɔ ye u nana kana do a donna o kɔnana a yɛrɛ y' famuya k'afɔ an be min na antɛ ko wɛrɛla donc an bɛ bɛkɛ ɲɔgɔn fɛ réniɔn yi kɛyɔrɔ la parce lebe, Boa, birobie, Boa, ke alɛ bɛ cɛw ka susɛktion na bɔ ni cɛw ka susɛktion burea biye b ta sɔrɔ muso kelen fana bo la bɔn o muso ye ne fana ye de sorte ke an bɛ réniɔn kɛ ɲɔgɔn fɛ a mɛ na ɲɔgɔn fɛ an bɛ segi ɲɔgɔn fɛ bɔn min tun ye musow ka yɔrɔ y pour ke ka plasi sɔrɔ vraima an musow bɛ siran parceke cɛɛw yɛrɛ ka kɔmportemant bɛ mɔgɔ lasiran mais an nana ye k' fɔ tagalen ɲɛfɛ cɛɛw be se ka min kɛ an yɛrɛ be se k'a ɲɔgɔn kɛ mai an ka societé kɔnnana cɛɛ de chef de famileye donc nii y' dɔn ka ban i bɛ cɛɛ gasi sigi o yɔrɔ la bon o kɔnna vraima an yɔ o yɔrɔ famuya

chaque premier samedi an bɛ réunion kɛ wa premier samedi an bɛ fɛn dɔ dalajɛ an b'a di mɔgɔ kelen ma wa ni dernier samedi in ti kelen ye wa ni deuxième samedi in ti kelen ye dɔnc an ti fama ɲɔgɔn ma an ka kɔntakite tɛ tunu yɛrɛ an ka nimorow bɛ ɲɔgɔn bolo yɛrɛ ni min ma na fana an b'i wele k'a dɔn min de don o de don. o ɲana u ka don politiki la n'i ma don politiki la politiki bɛ k'i la o ye kelen ye parce que e b'a fɔ de ko n bɛ nin minɛ n'i ye fɛn dɔ minɛ m� kontine ka tugu a kɔ de dɛ a wulila i nɔfɛ wagati o wagati i bɛ fɛngɛ bon politiki kɔnɔna yɛrɛ la fɛn tɛ ban fɛn tɛ ban mais c'est à dire n'i wulila surtout présidentielle mi natɔ filɛ ni min ma fɔ ko baramani ɲintin di yan o b'a fɛ ko kutu di yan bɛɛ bɛ fɛn dɔw fɔ fɔfɔ bon anw kɔni fɛ yen o tɛ yen anw sudelen de don o t'anw fɛ yen nɔ donc an mago bɛ an ka parti de la a kanu b'an na de a diyar'an ye ka don a la de wa an b'a la fana an n'an ma nin fɛn in sɔrɔ an tɛ vooti n'an ma nin fɛn in sɔrɔ an yò ta anw ta yɛ dɛ anw b'a kɔnɔ de ko ni ala yɛ mi kɛ.